cɛ ne yɛrɛ n ka téléphone mise à jour kɛ dɔrɔn interface bɛɛ falen n ka cɛ ma mise à jour yɛrɛ bɛ fɔ cogo di an ka kan bienvenue sur l'espace comment dirais-je de la kununi fɔ bɛɛ bi an bɛna kuma min ɲɛfɔ in na o de ye mise à jour ye mise à jour ale tɛ dɔ wɛrɛ ye appareil électronique minnu bɛ yen ni programme dilannen don ka bila o kɔnɔ n'u bɛ baara kɛ n'o ye i b'a ye tuma ni tuma programme olu dilanbagaw u bɛ yɛlɛma dɔ don u ka programme na donc u bɛ données kuraw bila a la u bɛ fɛn kuraw fara a kan yaasa ka améliorer donc n'u y'o données kuraw bila a la ka sɔrɔ e ka appareil b'i bolo e bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ e bɛ fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa yɛlɛma minnu kɛra e ka se k'olu lasɔrɔ i bɛ fɛɛrɛ minnu kɛ olu ye fɛn minnu falen a la k'olu lana e ka appareil kɔnɔ ka sɔrɔ déjà e y'a san ka tɛmɛ a bɛ fɔ o de ma ko mise à jour parce que yɛlɛma minnu kɛra e b'olu le télécharger ka na e fin donc a bɛ fɔ mise à jour de ma an ka kan na ko k'a lalɔnya mise à jour parce que jour o ye lon de ye an ka kan na a fɔ mise à jour de ma ko lalɔnyali ɲɛfɔli in diyar'i ye a ye dɔ fara i ka dɔnni kan donc i b'a aimer de ka commenter n'a diyar'i ye ka partager ciao